uniquement unité est-ce que tile bora kanya tile bora mu wati mina sa tile bora kanya ya bina fo sans be diri dara la wati nyema yikosebe no te tile bora mena bamana ko ni sosoli fadiri ni suje ko tile deme bu oche clé ale bina fo yele yere yale o su o edimi o ni sosoli yele lu nyonche halsa clé de mabo abina fo ni sosoli to e coup fla ni nyonche ko bon fe ni a yere wala fe mun bolu nyongo fe ta so a yere de manafolo ayo na yere sigira singa iba ka fo ko sosoli bi bampeu ayo uba fe ka fodro ko bon fe ani ayere olu tikelu nyable tikele no eko chou est divisé bamano ko chou est sutra chou est sutra o be fo kanda adibi ma ore ndi kamable soufe aka geleni yeli tibuli kasika fe on yekula sa sika tola o ba fo ko chou est dibi kanda kan ibisika kudo ke kaso jama mo bo kalama ibe figi denga kudo ke ta fe jama ka bo ko min kalama bisika ke soufe sabula yoro jan fe itiye ni mo magrela atni donki lasa o de kan ba fo ko suye sutrai aywa o ibisika ko chamanke kasro jama mo bo kalama ko chamanke dibila quoi ma famuna o ba managale ko abete jugayi mo fo ka fara ka abete chini nga kodo rebe adama den la ble wulu mako be sutra la adi ka bamano ko ala kan na shuke clé sinon ambitige nyongona oche muna mi shuke clé muna ambitige nyongona ambitige nyongona sabula ibi doy kodo la e dali e tisi na e kabe komige d'accord ibi doy kodo la amanga e komina o de kama foko ala kana shuke clé note ko na le balige shuke clé ko amitiga nyona dobi yero dole manga yero mina dobi ko dole manga yeko mina o dobi aka gelen ko aka gelen sabula soufe mo ko chama de kable mo ko chama ke ango ko soufe suwe dibi nga foku bete juguma yi ka juguma chama fana mi kable sikotola o swing konnana aywa o de kama fo ko la kana suge de clé yable ala fmb la ko be fla ni shube ko clé ko da ngan clé nyoy o tiene ne mo clé na nyoy iba ye gela chamambe mo gani je nyoy la olu ambi kishi uluma o ga ni ama clé nyoy abla nan gela chamambe ancien woro 600 clé mbale o de do able nam ko chamambe ali jamana kono ko chamambe mo ko ni adama de yawla ani jenyu la bentala ka ke ko chamana fu yorete ko tikke ni clénéade ayo note ni e ko ke ni cléné ni a ke ni cléné am fo nyon ko muna may o abitene tubarkalla o nan cléné nyu na fanga bu ko so wodo kama anga makoro ko clé ko kanga cléné way tubarkalla bismillah ayo able biye arabaye namu jouer kalo clé mukando samba fla ni mukani fla fasri bawe sebene ke fasri gafo kono amna la je ferete fole mi ka sego kuma wado ni fo moko e famel ka sega solo ko dola gale ambe nouvelle horizontale nouvelle ba kono asaban jalendo ka foko yani ka to sida o ka sorna duma gudlok jonathan ale kana clé saba tamala bamako ya no nam oku able job ye sida o ka la sida me malikona ka o kumbe kunungo ye hakila falfalen do ke ko wati minani kuma nyoyo bala ka damne malini kolvar ni nyonche keleche binan ni kono temina ni kula kuma nyoyo amuno ni tugo bala ka unyemine oku ba ko kiri blomba me wole ko ku dapelu ya nyini o chidi ka foku sekesel do ka ke keleche binan ka la hala wasa uska nyedon chumina o ko fesa mimbe talike anga soroko strategela ko bank mondial dien war bomba abla nan ko luye o kontromage yo kontroma boke nyakle munu kumbenu tagadale kunanga soroka
ku wuli ka boy ka sababu ke ko an ka juru sara ablay o ka ka fiyan yi awo bagalura malien nyina bagi kinyaba abla nan ko kuma ci ara kusube kinyaba ka fe sabla ko kala nun cloche ba do no sirriya yi ani kala nen fla akulu mina naka do kasola kinyaba procureur Amidou Dawfe Allah akbar l'indicateur du renouveau ko di sementia ka foko kinyaba bagi aliko kuma ci ala no kusube ko ma do fana mina na stratégie na fana fo mina o ko fe ko dobna fara taji so kan ko kuray mali jamana kono ka sababu ke taji so ngale ne redo jin kono ablay o ko di femna yere tugni ne go ablay o ganin beke fe ndiga fara saraw ko kuma ga chan kuma ga chan ko kuma ga chan ni taji ko ni la fembe bi yele suguru dobu ka ko damna ka suguru fere al malle kare binane za musuguru kemene binane malle binane ya ga gisi agalera lay amen komi ko jatemna no te abike bare ayo duware gal masinani tenenku ane jafara be sirala ko bamanchu ka wala jugo nyesran kama anyin ne do mo fe ko ko tamo ke kurungono ni yoro ko fale nuna o ko fesa ko masaba bagi hukumu kono na kuluru sirala kulu kono ni tayana ka so ke sala ba ka sala e kala ne sala munu kumala kata bagkero la ye ko ni gara kumuru ba wura de kerengan yana do kala ka hine funangene nuna min ma binan ni kono to ko wara kele che nunga salati la ko procureur do kon general kon ya nyini ka foku sega selu ka ke ko salati la ablandan bamako duguti biworo o ko lu kon ye jamana ka tamashin soro kera wasa ka sigu ka baro aniku yanga buya ko so sigi dawla o kani mi na fanam talige bamako district kati hôpital da le li hukumu kono ko professeur Samba Ousmane Sou ale ka hakilla ku do konen tala ka do bala o ko o nyana ko sube tabarakallah l'indépendant kenyere membe talike anyine ka foko segesele ka ke kodware keleche binani duri binani kononto inkalla halo stratkela wasa ka ku nye don kanye ko halsa mali marabo kon be nyi nula sawla ko nyam ko anyine ka foko perlatike jononga di uluma keleche binani kononto olu ni Sahel aviation keleche ulakana sawati baw ani fota se Allemagne kele chemu bien minisuma hukumu kono dan fara munu nyon che ko ka be perbe latige wasa olu kasika ko famu ablanda ayo les échos wili ala sementia ka foko fere munu tigara walsa kasika suene ni yuruku bali bagi kono na blay bagaluria oko ulu koni sabatira kusube yenobo oku balaka nobo mi refana mi talike Tombouctou wone duwe ko jibondo ndo sire no ga ko kuma ci ala no kusube mi refana mi talike sero kasaro seli wati nyana je watula ablanda ko halsa mambi nyanga taga so ke sero kasare ko ajma da ko shikabo halsa kusube ko mutu taxi funa mbala ka kasara balasi mo yara do ngodo chama ida funa ni bitwala do bi se ko jogi wallahi ko mutu taxi ko ni mbala ka kasara balasi mo mani wati do ke lu joto ya bada awo kuma ka ala kan gishu amin mi talike adama dem twala do re no journée mondiale de la population ko wuli ka jo bisina wasa belajili bisika hakke soro chugomina ablay ni be hakke dirama kala bitike oche leso faso ko fasri kulumi ka la sigiba no assise nationale de la refondation la yinu la walia ko bulu dona bara la kungo tawanje fanga nyam ko kuluna la shimi go tafe tubarakallah membi talike mandin konna na nyina samyena awla nan ko senekalo ko ne be jigi misanya bulu de kan ni watina ka so ke sanji ko gele yawi ani de ko ngaraw ko mperbo ba wole ko jeu d'échec ko
ko Mali kɔni bɛna taa ye a ɲɔgɔn danba kɛnɛ kan min bɛna kɛ olympiade min bɛna taa kɛ nɔ ko an sen bɛna ye o ɲɔgɔn kunbɛn na a bila nan. Le canard déchaîné. ale kɛlen don ka sɛbɛntiya fɔlɔ ko n tali kɛ fana sefa bɛ jamana minnu kɔnɔ ko fɛɛrɛ dɔw b'a la ka tigɛ waasa min b'a to an ka jamanaw ka se ka bɔ jɔnya juru la ni sefa ko in na. Min tali kɛ dɔnɲɛw fana k'olu ka ɲɛmɔgɔw b'a la ka wulikajɔ dɔw kɛ walasa min b'a to dɔw bɛ se ka fara u ka nafolo farata ka ɲɔgɔn kan cogo min na n'o ye recette ye. Alpha Blondy n'a ka jaw Kanare de Seydou Koné. Seydou Koné Alpha Blondy. Ouais, a ka dɔnkiliya tɔgɔ ye sinon halala tɔgɔ ye Seydou ye. Caman t'o dɔ bilen na bilen. Aw t'o dɔn d'accord. Mɔgɔ caman tɛ a dɔn Seydou Koné la. Ni ko Alpha Blondy kɔni. Bɛɛ b'o dɔn. Maa min b'a fɔ ko a t'o dɔn ka dɔn muso. Sinon halala tɔgɔ ye o de ye Seydou Koné. Seydou Koné. Mais a dɔnkilila tɔgɔ maa b'aw dɔn mɔ Alpha Blondy. A b'a dɔnkilila tɔgɔ ye. Naam. O k'a ɲini malidenw ni warikadenw fɛ ko an ka ballon da duguma bila ye. Ayiwa. A kɛra kuma fɔra min juru la o ye u ka kɛlɛcɛ 49 ye olu bɛna ni ko min bɛ sen na. Janu yɛrɛ la Asimi Kone kɛlen don k'a fɔ ɲɛsin Alasani ma k'a fɔ ko kɔrɔ ko nin kuma in bɛɛ fɔra ka ban. Alasani fana y'a fɔ ko dɔgɔ lajɛ ka ji dɔɔni k'i ka ɲamaku ji la. Asimi y'a fɔ Alpha Blondy kɔni y'a ɲini ko an ka ko in ye ɲɛma jɔlen na a kana kɛ ni harabaya bilen. A bɛ se k'o fɔ parce que ale ye wari maliyɛn don. O ye tiɲɛ. O ko k'a fa ye maliyɛn. A fila bɛ joli b'a la. A bɛ bi a maliyɛn tɔgɔ de b'a la Seydou mais Alpha. A jamu fana ye maliyɛn jamu yɛrɛ. O ko ten ko a fa yɛrɛ ye maliyɛn. An ye mun mɛn. Olu de ma ko ne ka kan de ma Kati sigi. Voilà. N t'a dɔn ni ale bolo la. Ko ten ko a fa bɔ Kati. E yɛrɛ kuma ban o. Ko ten a fa bɔ Kati an na ka taa Abidjan o yɔrɔ la ka taa fɛn ɲini. Sinon ale fana n'a tun wolo la yan a tun bɛ kɛ maliyɛn. Bon hali sisan n'a fa ye Katika ye. Ablaye jamanadenya sɛbɛn bɛ se ka d'a ma dɛ. Sinon maliyɛn caman bɛ Abidjan sisan u Abidjan tɔgɔ ko Zakaso maliyɛn don. Adama Daye ko maliyɛn tɛ wa. Maliyɛn. A tɔgɔ ye Adama Gindo de. A tɔgɔ yɛrɛ. Adama Dolo. U b'a fɔ Adama Daye ko. Ale bɔ Maniankara maliyɛn don. Voilà mais ale taara école la Jara la a y'a yɛrɛ kɛ. Bɛɛ ni sigiyɔrɔ tɛ. Voilà. Ni i bɛ se ka ɲɛnama yɔrɔ min na lafiya la. I bɛ sigi yen. Très bien. E ma se fa fɔ wala fɔlɔ wa. N bɛna histoire de fɔ ye bi. Ka taa 1945 an tun bɛ jɔnya juru la tubabu bolo ka na fɔ 1960 an ye hɔrɔnya ta. An bɛ sefa dun. An ye hɔrɔnya ta ka taa 1962 Modibo Keyita ko an bɛ bɔ jɔnya juru wari la ko an yɛrɛ b'an ka wari dilan. Franc malien, on quitte le franc CFA la zone. 1er juillet 1962, à bel carrément, franc malien de la Modibo fait, où Nana est Mali là, où Borna est Tchécoslovaquie. Que les billets et les pièces étaient produits en Tchécoslovaquie. Work me glan Tchécoslovaquie. Canada et Mali. À papier en également. 1er juillet 1962, où il a donc folle franc malien binado français fanol. Ko France CFA Sarawodo. Ko création du franc malien. L'unité monétaire légale de la République du Mali. Ko kata 1er juillet 1962 là. Ko franc malien ne beke Mali ka wari. Ko CFA koni sara aya sutra kaba. Ko franc malien ko 0,0036 grammes d'or fin. 1 franc malien égale à 1 franc CFA. Watmina 1 franc malien de là. Kuniku. Mali wari dolma kelen ni sefa kelen mi bolo bina fo kelen kuniku fentuche les billets et les pièces étaient fabriquées en Tchécoslovaquie. Maintenant problème muna kata 1er juillet kalo juillet kalo folo kata na juillet tile tanduru la tile tanduru faso ko malien e karayi kenyere wo fonctionnaire wo e barakela wo e commerçant tile tanduru de bibolo i kan nafolo hali milliard de kata fale no bana papier de bibolo nege de bibolo wala bibolo donc c'est fa be munum bolo tile tanduru de bibolo kata wa bangla kata fale wala kurala akara wori hake i dan de bitana be e betana yo ba fale ni tile tanduru temeni ka papier ti bolo wala ti bolo papier de fou de bibolo
ati dumble ya famu ulu ni commerçant ma ñoye yande wari falen yoro la délai mun dira commerçant ko wo tiara commerçant fana ta fekk ko wore be ka ta fale o ba do mun buku e fana ba do sa wari tigi so mo menga na fulo be ta ka na bangla kana fale ndo ngele wuta do ne hake mo mo lo donc commerçant do mo donc commerçant ni façon bien là utara comme moi ben commerçant bon en bas il façon ka ni su go na fana tison donc le 20 juillet am 20 juillet la bi vendredi à ben vendredi do jumalo de mo commerçant ko bi bon bi tagama ka ira kan tison mun fora fama tison mo o an sona wari sefa ko do malien mali fram malien ko do sefa no wekien mais les tandur kanga taw anga wari be fale nama fale wala fubi bolo comment ça ma o ti be mo donc commerçant be de suguda dugu e nyoma mene fo ambassade de France dala agele mun de gara o c'est da su ni police ni su mo ko jensi ko jase ko tagama tu bolo manga tagama donc jensi la karama ngaye ma fla sara ma tan banana ma keme fla ani bidru ni fla o ko ne mena katana e kasola ka udatu abago o ma keme fla ani bidru ni fla ma sabo chule to ko tigudo afole commerçant yere ka nyema o ba fo Kasim Touré o ba fo Maraba Kasum wala alhaji Maraba Kasum ale de commerçant nyema comme Youssouf be choko mina watina politicien fla be Hamoudou Diko ani Filda Bosoko utaru mina fo ka kelem na biro kelem na kaso e ko ay mo ko no oni fanga di fangale na awle commerçant chou ko takama no fe u mina ko vle Greg gadim na figa su ko ulu ni façon de ben ulu façon de contrôler na donc ni ay commerçant no ni uli ka joba ni na ulu no bala ulu sugar blala maintenant commerçant ya mek u ka nyema no mina no tarna premier arrondissement commerçant bamako commerçant be taru sur le premier arrondissement ma jawdo de non ma jawdo bamako commerçant be taru sur le premier arrondissement là wati funa soro bemba be ko law bemba maintenant mun nekara ko non ko lu bu juger ba le jugement be jolia ko tribunal populaire comme c'est la révolution au tribunal populaire au cri abidamene octobre kalola maintenant ko mu tribunal populaire be ko dit que le tribunal populaire est présidé par Mamadou Diarra Assou de Koulikoro. Ça tourne dans le monde. Au tribunal populaire maison de combattants là. Maison de combat. Le tribunal était composé de 39 membres. Un délégué par section de l'ISRDA. l'ISRDA section bureau unanimo éclairé. 2 jeunes, 2 syndicalistes et 2 anciens combattants. Quoi, politiquement, on devient critique. Oui, tribunal populaire, au tribunal populaire. Ko kiri kera mo nyinega kiri bana verdict jabi ko 3 condamnés à mort Filda Bosoko Hamadou Diko et Kassim Traoré Maraba Kasum ko lukangu joko mugu chula parce que le faso jamfa 14 condamnés à 20 ans 8 personnes condamnées à 15 ans 7 personnes condamnées à 10 ans une personne à travaux à perpétuité bakoro di ambi blanti femme koni ibi barake faso foufolaki 50 d'intérêt et puis 20 personnes à 5 ans de travaux forcés 21 personnes à 1 an d'emprisonnement 15 acquittés au bénéfice du doute. Les condamnés à mort viennent voir leur peine communiée en peine perpétuelle le 8 octobre. Maintenant munekara mo condamné ka ban mo go ko wa do ko nous tore en manide ko ba utana kidal ko katani mo asabanu mun condamné à mort ko katani kidal aywa utato kidal ko ba manchi ko mbe kufa ufa ko fleni ko ba manchi ko mbe non Filda bo fara de ni ale na Amadou Diko ani Maraba Kasum sababe ko utato konva la ko ba manchi de u jantige unye donc lu bino janla ulusara ko d'accord usara usube hali bimbi kuma watimina bi shumaye volo hali bi kuma watimina shumaye
doko bamanci de ko yufa mais ko sen ko wati kera do kumana ko sara de ko yufa ko shudo do yere kumana Jean le lieutenant Jean Bruno Samake donc a u fara cogo min na kuma mun fora ala ya sele gavela amba abita juna Malidea Malido nimbe kera façon histoire ne fanga nyine gado nimbe kera what do kera fanga tisonde fanga tisonde seulement tout dole si ça ne tout le monde que fanga la sinon volo fanga tisonde oui bamanago ni fanga ko kuni ko bananku ko bita dum tanyi mi kana mara sino azigende aywa kambe tawala kala ka donra amin ya rabbi le flash